Foli ni waleɲuman dɔw bɛ ɲɛsin aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ka bisimila, aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman k'aw ye Mali kunnafoniyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw la. Bakuruba kunnafoni kelen pewu do bi. Kabini ni marisi kalo laban na Mali jamana kɛlen do ka gɛlɛya dɔw dɔn, kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔ faralen do taji sɔngɔw kan. Esansi o bi 175 la, gasoil sɔngɔ o ye 188 ye. O y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na kunnafoni wɛrɛw olu bɛna na fara kan ka walawalali k'a la aw ye ni laseli sen fɛ. A y'aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw, foli ni waleɲuman dɔw bɛ segin ka kurakura aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ komi an ye aw tulo lasɔmi an don kan na bakuruba la k'a yira u la k'a fɔ kabini ni marisi kalo laban na Mali jamana kɔnɔ yan nɔ dɔ faralen do taji sɔngɔw kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la esansi dɔ farala o kan o taar'i jɔ 175 la, gasoil sɔngɔ o kɛra 188 ye. Ayiwa ɲininkali kɔni tɔ min bɛ n'o y'a sɔrɔ mankan min bɛ sen na diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moyen-Orient, Ameriki jamana ni Israel ani Iran jamana ka mankan n'a sɔrɔ o kɔlɔlɔ de tɛ ka kɛ sababu ye ka dɔ fara taji ninnu sɔngɔ kan. Ayiwa wulikajɔ min kɛra Samira Sanogo ani Nuhum Kone fɛ olu bɛna ɲininkali ninnu jaabi an ye sisan. Ka sanga ni dɔɔni faralen ye tajiw sɔngɔ kan. Esansi litiri 175, gasoil 188. Mali jamana i n'a fɔ diɲɛ jamana wɛrɛw yɛlɛmaw kɛra tajiw sɔngɔ na o kɔnɔna na. Ɲɛfɔli min bɛ kɛ ka ɲɛsin o ma o de ye fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ ye Moyen-Orient kɔnɔna na ka se l'Amérique jamana Israel ani Iran ka fɔɲɔgɔnkɔw ma. Le 28 mars k'a fɔ ko prix bɛna yɛlɛ n'o ye gasoil n'o bilala 940 la. Essence kala 875 ye. Donc a bi faamu kosɛbɛ parce que ni yɛrɛ nana an yɛrɛ dafɛ dugu la yan sisan k'a jateminɛ an bɛ taa dugu min yɛrɛ la an bɛ se ka daminɛ fɔlɔ n'o ye Senegali. I bɛ taa ye k'a fɔ gasoil litiri ye 680 francs, essence ye 920 francs. Donc o ka ca ni Mali ta ye. Mali min bɛ taa ta olu ka yɔrɔw la. N'i ye Côte d'Ivoire jateminɛ olu ta essence bɛ taa 820 à 875 francs. Donc ni Mali ta bɛ taga ɲɔgɔn na essence ko yɔrɔ la. N'o bɔra ye gasoil bɛ taa 675 la. Donc c'est pour dire que pour que Mali ka taga ta ye ka na feere yan à peu près au même prix, il faut que Mali gouvernement ka jɛn dɔ kɔ. Donc fɛn kɔlɔlɔ yɛrɛ bɛna kɛ mun ye o ye a bɛna pression budgétaire kɛ jamana kun, ça veut dire que jamana bɛna jɛn a ka sɔrɔta caman kɔ. Yɛlɛma minnu filɛ ka kɛ ka don tajiw sɔngɔ na yɔlɔ a bɛ se ka kɛ sababu ka dɔ fara taa ni segin sɔngɔw kan wa a ka ja dala dumuni sɔngɔw kan wa. An bɛna ye k'a fɔ ko transport aussi les sociétés de transport olu bɛna essayer ka dɔ fara u ka trajet wari kan n'o ye Bamako Sikaso, Bamako Segu, Bamako Kayi ninnu ye, mais a ka kan ka kɛ u ka sigikafɔ kɔnɔ sigikafɔ min bɛ kɛ u ni ministère ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ jɛn ka décider ɲɔgɔn fɛ ni mun bɛ fara kan u ka fara kan, mais faut pas que farata ka caya ni essence prix yɛrɛli fana ye dɛ. Donc f'a ka peser ɲɔgɔn kan. Donc ce qui fait que an bɛ ɲini mɔgɔw fɛ société de transport fɛ hali bi u ka gouvernement kɔnɔ u ka sigikafɔ kɛ ni gouvernement ye u ka bɛn ko la n'u bɛnna ko la a ka ca Ala fɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ faamuya sɔrɔ ko la, sinon nin fɛn in bɛna jouer fɛn caman prix kan. Ka sanga ni degun ni gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen ye jamana ɲɛmaaw bɛ o se la cogo min na jamana kɔnɔdenw caman ka se ka bɔ u ka kamanagan ani wari bɔta la ka tɛmɛ subvention fɛ. O la dɔw ye a kɛ waati ye ka wele da ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa kana kɛ kuma ye walasa ka degun ni gɛlɛya lase e maanifiɲɔgɔnw ma. Maintenant an bɛ mun ɲini jeunesse fɛ dɔrɔn faut pas que u kana ni profiter ni situation na ka gɛlɛya wɛrɛ lase mɔgɔw ma parce que n'i ye gɛlɛya lase mɔgɔ ma gɛlɛya kɔni sɔrɔ mina gɛlɛya su kan o sɔrɔ laban cogo ɲuman t'o la a ka ca Ala fɛ fana i tɛ laban cogo ɲuman na comme an sera ka an ye image minnu ye bi tile fila in na jabaraniw kan ni minnu y'u kɛra sababu ye ka terroristes dɛmɛ pour que u ka se ka sira sɔrɔ. Donc a bɛɛ nimisalen no bi. Donc an b'a ɲini jeunesse fɛ mɔgɔ si kana fɔ k'a bɛ profiter ni situation na. An bɛ dugawu kɛ hali bi. Donc Ala k'a kɛ Mali basigi. Ala k'an bɛɛ to da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ. Ka sanga ni nin gɛlɛyaw ye kuma ni kuma minnu bɛ poyi ka bɔ ni o bɛ kɛ sababu ka maanifinw bila degun ni kamanagan kɔnɔ maa dɔw ye fɛɛrɛ ni dabali dɔw jira minnu lawaleyali bɛ se ka kɛ sababu bɔ ka kɛ
ni gɛlɛya ninnu kɔnɔna na. Fo an kan ka dɔ ka fɔ an ka jamana ninnu kan ka se k'u fara ɲɔgɔn kan parce que jamanaw b'an cɛla déjà n'o ye Niger ye n'o ye AES jamana na. Niger bɛ déjà ale bɛ pétrole bɔ, a bɛ pétrole bɔ, pétrole fana bɔlen a dɔw bɛ taga kɔfɛ mais dɔw fana bɛ bayɛlɛma u fɛ yen n'u ka usine de raffinage dɔ bɛ yen o bɛ Zender. Donc maintenant o usine bɛ se ka 20 000 barils par jour kɛ en raffinage, gasoil, essence, ainsi de suite. Donc je pense que jamanaw kan ka réfléchir comment est-ce que o raffinage fanga bɛ se ka bonya pour que an ka jamana saba in bɛɛ ka carburant hydrocarbure bɛ se ka bɔ yɔrɔ min na pour que an ka se ka lafiya rapidement. O bɔlen kɔ a la fana à long terme waati jan kun yɛrɛ f'an kana k'a dɔn k'a fɔ comme a fɔra ko pétrole bɛ Mali la yan ATT clé la on savait ça a fɔra et a recherche fana kɛla donc an k'a dɔn k'a fɔ tôt ou tard fo Mali yɛrɛ fana ka pétrole bɔ. La population bɛ se ka lafiya ni pression ba in bɛ bɔ mɔgɔw dala kosɛbɛ donc o bɛ kɛ sababu ye économie bɛ sankɔrɔta rapidement. An bɛ don min na i n'a fɔ bi dɔ faralen sɔngɔw kan tajiko bunna kun kan gazoli ani essence a yɛmɛ ye cogo caman na dɔw b'a bila limaniya minɛ kɔnɔ ko baw Mali jamana kelen tɛ diɲɛ kuru kara ko don dɔw yɛrɛ b'a bila jɔrɔ minɛ kɔnɔ baw ana kɛ sababu ka dɔ fara dugu jɛgɛ mɔgɔ ni ta maaya kɛcogoya sɔngɔw kan. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ Ligue malienne des imams et érudits pour la solidarité islamique Mali imamu ani dɔnnibagaw olu ka jɛkulu de don k'a ma ko limama silamɛtɔn ye a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ka bɛn ni karidon ye avril kalo tile 5 limama a ɲɛmɔgɔyaso olu u ka tɔnsigi kɛ sigi in kɛra wasa kɔnɔna na kɛnɛ in yɛrɛ kan alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ye kɛnɛ lasɔrɔ limama ɲɛma dankan dɔ don an ka jɛ an ka kɔrɔfɔw lamɛn Lotu Sidibe ka jatalenw don. Lajɛlen tɔgɔ la an fana bɛ foli ɲɛsin a ma ani foli bɛ ka sabu a y'a fɔ cogo min occupation ka ca ale bɛ yɔrɔ min na bi na bɛɛ lajɛlen de ta de don nka ka d'an yɛrɛ ye an k'a ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen n'an b'a dɔn k'a fɔ n'a ti an ŋaniya bi yan nka laɲini damadɔ kɔni b'an fɛ an b'a dɔn k'a fɔ an kan ka fɔ ale a fɔ yɔrɔ de ye ale ye ka jɔyɔrɔ min an y'a dɔn fana an b'a ɲini a k'a kɔrɔfɔ o ye jumɛn ye a ma limama ni foyi ye limama ni fɛn o fɛn ka kan a y'a to a bolo a y'a k'a ye o ye jumɛn ye san o san ɲɛmɔgɔ ɲɛkɔ n'o ye jamanakuntigi ye a bɛ taa fili min kɛ yen silamɛw bɛɛ de y'o tɔgɔ la ko ye ko fɛn o fɛn ye misiriko ye o kɔni bɛɛ lajɛlen limama ka ko ye n'o ye limama ye o ka ko ye o ye fɛnba ye min kan ka anw wasa a ye tiɲɛ de fɔ baara in bɛ o cogo de la. Ne hakili la mɛnta yɛrɛ b'a bɛɛ ɲɛdɔn an y'o de fɔ quoi anw tɛ mɔgɔ lafiyalen n mɛ n'an ye waati minnu sɔrɔ an bɛ bɛna fara aw kan n'aw fana mago jɔra n na waati minnu na fana n'an ka wele y'an sɔrɔ an bɛ fara aw kan an bɛ ka baara k'o kɔnɔna de la o kumana a fɔra ye ko réunion bɛ yen bi an ko non ko bi ta tɛ fɔ n yɛrɛ kɔ n bɛna fara aw kan o de y'an se ala sago aw sago an tɛ an baraji ala k'an dɛmɛ sallallahu alaihi wasallam. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ a Seyid Sherif Aliyu Badara Usman Haidara a taara Guanakaw fɛ yen nɔ Bamako dafɛ kin dɔ don a taara bɔ ala ma hinɛna Sheikh Abubakar Baba Tarawele ka denbaya la Sufi Baba alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a jɛɲɔgɔn tun don a baara kɛ ɲɔgɔn kun don taama in yɛrɛ laɲini ye fɛn min ye ka t'i sen jɔ denbaya in na o de ye ka se ka taa ye ziyaraba kɛnɛ kan ziyara min ni o labɛnna Sufi Baba ka denbaya fɛ jɛɲɔgɔnw ani kalandenw u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan kɛnɛ in yɛrɛ tun dabɔra ziyara de kama k'a kɛ hinɛ lase ani tasibila ye
ka taa se Sufi Baba ma ka sanga ni a ka san 2 sɔrɔli o soma yɛlɛmali a kɛra ka bɛn ni avril kalo tile 6 ye Guanakaw fɛ nɔ mɔgɔba caman wɛrɛ tun bɛ yen nɔ. Fatumata Kane ale bɛna na walawala an ye. Mali jamana diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn jɛkulu groupement des leaders spirituels musulmans du Mali au conseil islamique du Mali ma ɲɛma an fa Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara a denkɛ ni o ye Seku Badara ye a nani sen jɔ Tarawele la duba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ziyaraba kɛnɛ kan min ni o labɛnna Ala ma hinɛna Sheikh Abubakar Tarawele a ka denbaya ni a ka kalandenw fɛ ni bɛɛ lajɛlen b'a lakodɔn ni tɔgɔ min ye o de ye Sufi Baba ye nin cɛ in jɔra waati tɛmɛnenw na groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a hakilina bɛ ta kumana min na ni k'a daɲɛnamaya a kɛra o gili saranba kumaba dɔw ye an fa kɛrɛfɛ Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara o waleɲuman dɔn ni bonyamasegin kɛra nin kɛnɛ nɔrɔma in kan zamzamiyu ye Tarawele la denbaya fɛ an fa a n'a karamɔgɔ Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara cɛkɔrɔba ka ɲɛnamaya kɔnɔ ani cɛkɔrɔba de jɛra an bɛ se k'a fɔ ngolu tun ye filanteriw de ye o kɛra ɲɔgɔn fɛ Ala kama kira kama diinɛ in ka se ka taa ɲɛ ani cɛkɔrɔba ma ɲɔgɔn kanu nafolo kama o ma ɲɔgɔn kanu diɲɛ kama o ma ɲɔgɔn kanu jama kama u ye ɲɔgɔn kanu Ala de kama Sherif Ousmane Madani Aidara bi s'a ma don min na ko sewo ka bɔ Zawiya kɔnɔ a ka bɔ kalandenw cɛ la u ka taa fara ɲɔgɔn kan u ka diinɛ baara kɛ yaasa silamɛya jugu kana se ka silamɛya dili bɔgɔti a y'a yira Sherifkɛ la ayiwa n'i ko ne ka bɔ ne y'i ka baara kɛtaw ye ne bɛ se ka bɔ ka fara aw kan wa n b'a jigiya aw bɛ sɔn ka siran Ala ɲɛ wa an b'a dɔn Sherifkɛ a bɛ siran Ala ɲɛ Ala ɲɛ siran ɲɛ o de y'a ka ko in daminɛ wa Ala ɲɛ siran ɲɛ de b'a ka ko kɔnɔ o de kɛn bɛ k'a to a ka ko basigilen don ni Ala ɲɛ siran ɲɛ t'a la ko in bɛ ban pewu o tuma ne ale tun kan ka na kɛnɛ in kan yan o tuma kɔrɔ tɛ tɔtɔ ko la anw bɛ se k'a fɔ ko an jɛnna ale ma nin kɛnɛ in kan hali n'a sɔrɔ a filanteri ka kɛnɛ don nka an b'a dɔn kɔni cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ soma yɛlɛma don min na a kɛra 2024 sunkalo Laylatul Qadri de la o y'a sɔrɔ wajulu b'a yɛrɛ bolo nka a y'o wajulu de kun cɛ ka tila ka bɔ fo Bangɔni na ka na Guana kɔnɔ yan nin mangoro tu in na yan nin tu in kɔnɔ yan ka n'a filanteri minɛ k'a da o tuma o bonya o b'a yira an na k'a fɔ k'a tun bɛ cɛkɔrɔba in fɛ fɛn dɔ de kama wa anw b'a fɔ ko Badara a nana ka cɛkɔrɔba de kɛ ziyara kɛnɛ kan anw ka cɛkɔrɔba y'ale bila ka na a ka cɛkɔrɔba ka kɛnɛ kan tuma dɔ la kuma in bɛna bali maaw la anw ka cɛkɔrɔba ye Sherif Ousmane Madani Aidara ye ale Badara Sajaja ale ka cɛkɔrɔba de Sheikh Sufi Abubakar Baba Tarawele nka ne y'a ye waati min na fɔlɔ a kanu donna ne Moribo dusukun na wa ne ni n balimaw bɛɛ b'o cogo de la ka sabu kɛ jumɛn ye a bɛ se min b'a bolo bi jɔyɔrɔ min b'a fa la bi k'i majigi sufuw kan ka ye majigi minɛ min kɔnɔ Badara Saja ye o de ta ka baara kɛ n'o ye anw bɛ se ka Sherifkɛ barikada Badara Saja aw ka cɛkɔrɔba a sara tɛ anw bolo ni ziyara in labɛnna de ka sanga ni Sheikh Sufi Baba a ka soma yɛlɛmali san 2nan ni ka kɛ duwawu don ani ŋaniya yira ye ka ɲɛsin a ma a ye fara ɲɔgɔngali kɛ ni maaba caman ye kɛnɛ in kan zamzamiyu tɔgɔ m'a fɔ ko ko la ansaru ko u ni n'u ka nafolo silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ye waleɲuman dɔn fulu kɛ kɛnɛ in kan mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn sababu de la ne y'a ye anw ye kɛnɛ in sɔrɔ yan an y'a sɔrɔ ni ansaru kɛnɛ ye ani ansaru sababu ɲuman ye o sababu ɲuman ye Badara Ali a n'a fa ye an bɛ foli se tɔnden bɛɛ ma ka foli se naba bɛɛ ma ka foli se kanuba bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini Ala fɛ an nana kɛnɛ kan an ye kuma minnu mɛn a y'an lawasa ni kɛnɛ yɛrɛ yecogo a y'an lawasa o la an b'a ɲini Ala fɛ bamatɔ Ala ka hinɛ na Ala ka yafa k'an ma. Sheikh Abubakar Sufi Baba Tarawele groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmaa tun don Kalabankoro commune kɔnɔ a bi an dabama ka wele jaabi waati minnu na a jɔra nin jɛkulu in ɲɛtaa sira kan o waleɲuman dɔnna a ye ani maa minnu ye baara kɛ groupement kɔnɔ. Bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ jumɛn kan o tɛ ziyara de ya donc groupement sigi kun dɔ de ye nin de ye an b'o kɛnɛ kan bi de kuma jan t'an bolo nin kɛnɛ in kan an bɛ an fa ana an balimakɛ ani an kɔrɔkɛ n'o ye Seyid Sherif Ousmane Madani Aidara an b'a fɔ k'a barikada dan tɛ Haidara ka foli la nin kɛnɛ in kan yan ni jigiya bɛ an bolo Mali moriya la Mali silamɛya la o de ye Haidara ye o de kosɔn an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ a n'a ka denbaya ye walahi ni Haidara wasara an bɛɛ bɛ wasa ka tila ka mɔgɔw ladi mɔgɔw kana tulonkɛ sirifuko la ka tila k'an ka nisɔndiya yira an balimakɛ n'o ye Badara ka nali ye nin kɛnɛ in kan
a diyara an ye kosɛbɛ n b'a fo k'a barikada ka dugawu k'a ye groupement tɔgɔ la k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'a n'a ye Haidara ni Sufi Baba jɛra a y'a sɔrɔ ne ni Sufi Baba bɛ jɛ la ni ye Baba sɛgɛsɛgɛ ni jɛɲɔgɔn bɛ Baba bolo dugukolo kan ne sanfɛ fo n'a kɛla Haidara ye sinon o tɛ gundo ni bangi la an b'a ɲini an balimakɛ fɛ n'o ye Badara ye a ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn n jɛɲɔgɔnkɛ ye a bɛ kaburu kɔnɔ n'o ye Cheikh Sufi Baba ye puisque bolo min ye Alikaba Pierre Noir place Maka o bolo kelen de ye an terikɛ da kaburu kɔnɔ yan donc an tɛ siga o la bilen a ɲini ala fɛ ala ka yafa Sufi Baba ala ka kaburu nɔrɔ kɛnɛ in bonyara kosɛbɛ ni shirifu yeliya kɔnɔ muɲu ani sabali shirifukɛ n'a y'i diya a fɔ Sheku Badara a se jɔra nin kɛnɛ in kan wolofa sanuma tɔgɔ la ko ŋanatigiya ka fisa ni ŋanaya ye a ye waleɲuman dɔn foliw kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ in ma ka tasibilaw kɛ ka ɲɛsin a ma denbaya fila in ni ɲɔgɔn cɛ kelenya ni a balimayaw siraw bɛ se ka banba cogo o cogo Sheku Badara a y'o danganiya kɛnɛ in kan ye ni ka sɔrɔ la ka t'i ɲɛ da cɛkɔrɔba ɲuman in dayɔrɔ kan o ye Cheikh Sufi Baba Tarawele ye Guana ka dugawu caman don kɛnɛ in kɔnɔ. Sufi Baba ka somayɛlɛmali san filanan ziyara kɛnɛ kan Sherifula Morikɛ y'i dantigɛ an ka jɛ an ka lamɛn ka sanga ni ziyaraba in ye min labɛnna an ka cɛkɔrɔba ye ale min y'an kɔ ala ka nɛɛma la ni o ye Cheikh Sufi Abubakar Baba Tarawele min nani Sheikh Usman Madani Haidara jɛra o ma jɛ foyi kama fɔ n'a kɛra sitigi ala ɲɛda ye jamana in a bɛ se cogo min na ka tulo magɛn waati o kɔnɔna la waati min ni o kun koronnen don kosɛbɛ n b'a jigiya hakiliw ti bɔ nin kɔ miiriw ti bɔ a kɔ Sheikh Usman Madani Haidara a y'a laɲini jamana in silamɛw fɛ a diinɛ baarakɛlaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tɔrikatigiw n'o ye turuku sufiya ye minnu kɛra tijaniyaw ye kadiriyaw ye sadaliyaw ye ani minnu ko an bɛ sufiya sira fɛn o fɛn kan Haidara ye wele bila nin bɛɛ ma ala jɛra n'a ye an fa ni o ye Baba Tarawele a ye cɛkɔrɔba ka wele jaabi ka Mali silamɛ bɛɛ ka wele jaabi o ka jɛ ka taa fara ɲɔgɔn kan setigi ala ye min ɲini ni o de ye wa tasmiu bi hablillahi jami'an wala tafaraku ye o ka se ka taa fara ɲɔgɔn kan ka setigi ala ka wele jaabi o la ni an fa ye an kɔ ala ka wele la min bɛ denw bolo ani min bɛ kalandenw bolo o de ye an ka hakili to a la an y'o sira sɔrɔ olu de bolo an balimakɛ bɔra kuma la sisan a ye kuma bɛɛ fɔ k'a ban foyi ti anw bolo fo n'a kɛra nɔ de tagamali ye Sufi Baba ka du o ye Haidara ka du de ye o y'a denw ka du de ye Haidara ka du o ye Sufi Baba n'a denw a n'a balimaw o ye u ka du de ye alors o kuma na o balimaya min ni setigi ala y'a latigɛ a ma kɛ foyi kama fɔ n'a kɛra ale ala ɲɛda ye o la sɔgɔmada in na kana faraw kan aw denkɛ a n'aw balimakɛ a n'a ka gerebukɛ Sheikh Usman Madani Haidara tɔgɔ la k'an ka foli lase ansaruw ma ka foli fɔlɔ an bɛ kin min na ni o ye Guana ye a dugutigilakaw a alimaminakaw ani maaba fɛn o fɛn bɛ Guana kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu y'u ka baaraw bila ka na fara an balimaw ka sɔgɔmada in na ka se ka na ni ziyaraba in ɲɛnamaya an ka du kɔnɔ yan ni o ye Tarawelela ye Guana kɔnɔ yan Sufi Baba fɛ yen an bɛ aw bɛɛ fo danti foli min na Haidara ko ka foli lase aw bɛɛ ma laɲini minnu kɛra an fɛ an balimakɛ fɛ ni o ye Moriw ye an b'a fo danti foli min na k'a fɔ a ye ko ni ala jɛra n'a ye ni ala ye siw di ka kɛnɛyaw di waatiw mana nɔgɔya waati o waati la n'u mako jɔra Badara la ni n balimaw an bɛ a ka bila la an ye masa ninnu sɔrɔ nin sira min kan ni o ye setigi Alahu subahanahu wa taala kofɔli ye
ani a ka baara kɛli ye an yɛrɛw farikolo la ani an ka jija n'an ka cɛsiri bɛɛ la an ka jija k'an cɛsiri o la o k'a dɔn kunu an n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an bɛ ɲɔgɔn fɛ n'a jara Ala ye sini an bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa an kelen kelen bɛɛ bɔ yan ziyara min ni an b'a la k'a kɛ nin ye fɛnba de ye arabukan mɛn na o ko ten ko ziyara ko jidi don jidi don fɛn jumɛn na a bɛ ɲɔgɔn hakili lajigin ɲɔgɔn ka walew la an sigin bɛ yan cɛ min tɔgɔ la a n'anw fa jɛra waati jan don waati jan tɛ mɛ u ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la anw yɛrɛw ye taamasiyɛn caman ye an fa in na ni o ye Sufi Baba Tarawele ye mɔgɔ don Ala ye maa min sɔn majigi la mɔgɔ don Ala ye min sɔn kun yɛrɛ ye la ni ziyara kan ka kɛ jidi ye a bɛ kɛ jidi ye jɔnw de ye minnu bɛ nɔw la taaba o kumana k'a fɔ anw ye anw minnu tora kɔ yan an ye nɔba minnu ye nin cɛ ninnu na an ka se ka baara kɛ n'u ye k'an majigi se sɔrɔlen kɔfɛ ka hakili to setigi Ala la. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ Tabakoto musow Sita Kili commune rurale kɔnɔna na Keɲeba cercle la u ye 8 mars ɲɛnajɛ kɛnɛ sigi sen kan ni o ye musow tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen baara bolodalen caman olu de ɲɛnɛmayara musoba ninnu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ komi balodiw o kɛra ka o ŋaniya jira kɛ dɛsɛbagatɔw ye ka ɲɛnajɛw kɛ ka tila ka damakasili ni welewele da kan kɛ Tabakoto musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la u ka degun ka se ka olu kulekan bɔ a kɛra ka bɛn ntɛnɛn avril kalo tile 6 ma Keɲeba cercle préfet u ka bonya ni karama kɔnɔna na mɔgɔba caman wɛrɛ olu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na an ka taamadenw Samayira Sanogo ani Abdulayi Sogodogo tun don an ka jɛ an k'u lajɛ. Labɛnna o ka kafo fɛ ka tɛmɛ o ka ɲɛma Goro Awa Bitari a ka cɛsiri ni wulikajɔw fɛ Tabakoto dugu Sita Kili yɛrɛmarakafo kɔnɔ Keɲeba cercle kɔnɔ a ŋunana ka bɛn ni musow cogoladon ɲɛnamayali kɛnɛba sigili ye min baaraw nusɔndiya kɛwalew kɔfɛ a bɛ kɛ waati ye ka se ka hakilijagabɔw kɛ musow ka ɲɛnamaya kɛcogow la. Ɲina 8 mars thème kɛra musow ka hakɛ ani denw ka hakɛ. Bon musow ka hakɛ an musow an Tabakoto musow sɛgɛnnen bɛ yan chinois mun bɛ an ka jamana kɔnɔ yan muso caman de bɛ ka sa a dingɛ kɔnɔna na bi ani denmisɛnninw donc o kasara degun bɛ anw kan yan bi kosɛbɛ ka sababuya kɛ chinois baara dingɛ kɔnɔna na kɔlɔlɔ min b'a la produit b'a la a dingɛ tɛ ka datugu musolakaw o denw bɛ ka taa bila kɔnɔ ka sa kɔnɔ an yɛrɛ bɛ chinois piti bɛ ka bin musow ka parce que baara yɔrɔ t'an bolo donc o degun de b'an kan yan bi kosɛbɛ. O dafɛ jamana ɲɛmaw ka nɔrɔbilaw yɛrɛmarakafo ɲɛmaw forobatɔnw ɲɛmaw sifinnakaw lakana sabatibaw Tabakoto musow ye nin don in kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka se ka u ka seko ni dɔnko danganamaya fɔlisen dumanw tɛmɛnen kɔfɛ janko ka diɲɛma kɛ seereya ye min senfɛ nabaw ye u ka nimisi wasaw yira. An ka dugu musow u bɛɛ bɔra u bɛɛ kɛra kelen ye ka na ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛnajɛ kɛ n'o y'u ka don ye n'o ye musow ka don ye n'o 8 mars ye quoi donc ka ɲɛnamaya Tabakoto yan donc ka dɔn k'a fɔ 8 mars ye musow ka don ye quoi donc vraiment o kɔni a diyara Tabakoto ka bɛɛ lajɛlen parce que sababu Tabakoto musow bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan u yɛrɛ ka kuma don ko bon k'an effort min furu nin ko la donc o bonyamasegin don a man di ne ma quoi a dira jeunesse de ma quoi donc a dira an bɛɛ lajɛlen ma ne kelen ta tɛ donc jeune bɛɛ de ta don quoi. A sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyali ka sanga ni baaraw tɛmɛ cogo ɲuman ye baara ninnu denfaya taara ka di maa min ma a ye a yira k'a fɔ ale labɛnnen don sanga ni waati bɛɛ ka don Tabakoto musow jigiya kɔrɔ kumana o wulila ka se mɔ ni ka sɔrɔ k'o fo k'o waleɲuman dɔn ka sanga ni danaya ye min taara ka da ale kan o fɛ. Danaya le bɛ ni Tabakoto musow tɛ n bɛ da ne la an bɛ ɲɔgɔn jigi ye baarakɛla dɔn faso baarakɛla dɔn mɔgɔ jɛni dɔn waati ni sɔnna kan kun dɔn dɔn k'a fɔ président ye a k'i hakili to Tabakoto musow la Tabakoto musow lo faso dɔla dɔn madinima le dɔn faso dinima le dɔn i hakili to i la ka i janto i la baara la ka i janto i la hakɛ la o de bɛ ne laɲini ye kun diyara ne ye cogo min alhamdulilayi ne b'a danyɔrɔ dɔn
vraiment dernière fois ka dama tambe mɔgɔ nana fɛn bɛ na tɔ sɔrɔ fɛn kana ta tɔ sɔrɔ a kɛtɔ ka ɲɛfɔli kɛ don in yɛrɛ nacogoyaw la musow ni denmisɛnninw a ka ja du kunkanko ko minisiri o ka nɔrɔbila min bɛ kɛɲɛbakaw fɛ a ye a yira k'a fɔ don do min na kun ye ka se ka hakilijagabɔw kɛ an balakaw ka dugujɛgɛw mɔgɔ ni ta maaya kɛcogoya la janko degun ni gɛlɛya min bɛ o kan faraɲɔgɔn ka se ka sɔrɔ o la tabakoto musow farala ɲɔgɔn kan ka musagaw ɲini pour que u ka se ka journée fêter o kɛra ni activité jumɛn ni jumɛn o kɛra ni sumandi ye o kɛra ni musow ka seko n'u ka dɔnko yiralen o kɛra ni conférence débat ye n'i y'a jate minɛ ani muso minnu fana bɛ jurabaara kɛ olu ka bɔgɔw bilalen filɛ nin kɛnɛ kan pour que mɔgɔw ka se k'a ye directement musow ka seko n'u ka dɔnko parce que nin fana bɛ musow permettre pour que u ka se ka ɲɔgɔn minɛ a bɛ na ni bɛn ni kelenya sabatilen a kɛtɔ ka hakilina in sɛbɛkɔrɔ fo ni k'a ka nisɔngɔ sɛbɛkɔrɔ danganamaya bonya min taara ka da ale kan ka baara in bɛɛ lajɛlen bonya kalifa ale la jamana ɲɛmaw ka nɔrɔ bila kɛɲɛba cercle kɔnɔ a ye tabakɔtɔ musow fo bɛn ni kelenya baara in na ni ka laban k'o su ka kɛ hali bi ɲɔgɔn minɛ kan walasa u ka laɲinibaw ka se ka kɛ sabatifɛnw ye ka ɲini u fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka to ɲɔgɔn bolo parce que ni bɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ɲɛtaga bɛ yen ni bɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ sɔrɔ bɛ yen ni bɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ alors a ka ca Ala fɛ olu ka laɲini bɛ sabati président y'o de ɲini an fɛ an ka jɛ maliyɛn bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka jamana baara n'o kɛra jamana bɛ bɔ nɔgɔ la nimisi wasara kosɛbɛ surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya u ye élément dɔ don a la o ye ka se ka an ka dɛsɛbagatɔw ka se ka suman di olu ma o ye n tɔ nisɔndiya kosɛbɛ u ka 8 mars la a baaraw nun donna ni sanga kelen tasibila ye ka ɲɛsin jamanadenw ma minnu ni tora jamana kumabɔli baaraw la ka nɔfɛtugu kɛ jamana jɔnjɔnli o dali la ni k'o cɛrɔtigɛ ni waleɲuman dɔ kɛ walew ye madama ka ɲɛsin tabakoto sifinnakaw ma u ka cɛsiri na wuli ka jɔw la ka fara guna adamadenya jijili kɛ wale fɛ ka sanga ni balow talen ye ka di maaw ma minnu ni a ka kan fɔ ka se minnu salo ma minnu kɛra kɛnɛ maabaw fɛ ka taa seereya tabakoto musow ka seko ni dɔnko la nin don in na waati la kumaba kɛra nusɔndiya ani muguri kɛwalew ye ka sanga ni fɔlisen dumanw ni donso dumanw ye minnu kɛra tabakoto musow fɛ ka sanga ni 8 mars baaraw ye o de fana b'an sese ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnbaga sɔrɔlen don an ka diɲɛ wulu lajɛ Iran jamana ma ɲɛmaw walasa manga bɛ ban u ni Ameriki jamana cɛ ka bɛn ni kɛlɛ tile 39 n'a don ye u ye laɲini daɲɔgɔn na de dajira Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump la n'a sɔnn'o ma manga bɛ da u cɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump kɛlen kɔ ka Iran jamana ma ɲɛmaw ka laɲini daw lajɛ a y'a jira k'a fɔ sɔn bɛ se ka kɛ u ma sinzin bɛ se ka kɛ laɲini da ninnu ka sigikafɔ n'u don Ameriki ni Iran jamana cɛ o yɔrɔ bɛɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye a jira k'a fɔ mugu manga dara bundeli bi jɔ Pakistankaw ka minisiri ɲɛma ale de kɛra surunani donba ye fanw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a ɲini fan filaw fɛ Ameriki yanfa ni Iran yanfa u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Pakistan nfa ba la avril kalo tile 10 Islamabad sigikafɔ la u ni ɲɔgɔn cɛ eresira kunnafoni de sira TASS o ye Iran jamana ka laɲinindaw fara ɲɔgɔn kan a ye min minɛ ka bɔ Iran jamana kunnafoni di so ba la n'o ye TASS ni mun ye laɲini fɔlɔ ka danganiya di Iran jamana ma ka fɔ bita ko bita ɲɛ bintigɛ Iran jamana ka kɛlɛ labili filanan Detroit Hormuz ko a jibolo min ɲɛtaji doni guru ndɛmɛ nsira ye Iran jamana ka se de bi boli a ka a bi to Iran jamana taya la sabanan dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium min bi labaara Iran jamana fɛ k'a ka kuranko mago dilan don kana kɛ Iran jamana n'o cɛ ko mugujugu dilanko dan b'a yɛrɛ ye naaninan ɲangiw minnu dan bɛ Iran jamana kan n'a dɔw bi san 40 bɔ a ɲangiw ka wuli duurunan ɲangi wɛrɛw minnu nana da Iran jamana ka kɔsa in na bolofara ɲangiw u ka wuli wɔɔrɔnan Jɛnselege naani tɔma Nations Unies ɲɛmayaso kɔnɔ sariyasenw minnu taara ka gɛrɛndɛ ɲɛsin Iran jamana ma sariyaw bɛɛ lajɛlen ka bila wolonfilanan Jɛnselege naani tɔma Nations Unies bolofara min ɲɛsin mɛ mugujugu sɛgɛsɛgɛ mɔ Agence Internationale de l'Énergie Atomique AIOA o ma ɲɛmaw ye ɲangiw minnu ɲɛsin Iran jamana ma a ɲangiw bɛɛ lajɛlen ka bila seeginan cɛniw minnu donna Iran jamana ko ani Ameriki cɛ kɛlɛ lɔ a cɛniw ka ladila Iran jamana ye k'u sara kɔnɔntɔnnan
Amerika jamana kɛlɛcɛw ma na ye Iran jamana dafɛla o dafɛla la bɛɛ lajɛlen ka yen bila. Tana mugu manga ka jɔ kɛlɛ ka ban Amerika jamana ni Bani Israila ni Iran dɛmɛ ɲɔ bɛɛ cɛ. Bawo Iran mɛ kɛlɛ la Amerika ni Bani Israila fɛ nka dɛmɛbaw ni o ye Hezbollah ye Liban ani Shia diinɛ bolofaraw minnu bɛ Iraki dugukolo kan olu dɛmɛ kun bɛ Iran fɛ kɛlɛ in nɔ wa kɛlɛ ka jɔ Amerika ni Bani Israila n'olu bɛɛ cɛ i n'a fɔ a bi jɔ Iran n'u cɛ cogo min. Donald Trump kɛlen k'a lajɛ a ko hatɛ maa bɛ se k'a fɔ ko i bɛ sɔn nin mɔ ka nin kɛ sinsin bere ye ka mankan ban don nataw la sigi ka fɔ nasira fɛ ani Iran jamana cɛ. Abbas Arakchi yɛrɛ sa ni o ye Iran jamana minisiri ye minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ o ma o y'a jira k'a fɔ bɛn kɛra kan k'a fɔ dɔgɔkun fila ɲɔgɔn na kɔnɔ mugu mankan bɛ da Iran ni Amerika jamana cɛ. Wa détourateur mo ze kwa jibolo na binga matama ni Iran jamana lakana tigilama ka se tajidoni nguru na deme ku senze kwa jitige ku nyumana jango ubise ku tayoro ulasoro Iran jamana surasiya nyama ya so eresa o ya jira ka fo nu ya yeko kele ko ninjora unamugu mangada unijuguche bawo ube kele mina fo ukala nyinu ngadangene maya uyede. Amawla dunia kafo Pakistan ka ukaministri nyama Shehbaz Sharif anu ka surasiya nyama Marshal Asim Munir uyanyini Iran jamana surasiya nyama ya sofe ukamugu mangada ka sabuke uga surnani ndobe ka nobo une Amerika jamana che mangala chenu minundu na Iran jamana kun kele ino a chenu biladla ni blangoro mugu doye ko fond d'investissement spécial mimina sigi senga ka wele bla banyumange jokulu mo uka nafolo bla kono ka ke ka Iran jamana ladla kuraye korofo mena ka bo Iran jamana kuna foni disra farsi de la ako ni blangoro mugo min vokambe fond d'investissement spécial abi sigi jogo mina nyefoli bamake o kamvulo jakulu mino meke akono jakulu ye umashidon vulo nga benga min dengeno blala Amerika jamana ni Iran jamana cheka mugu mangada o jojiri dodu o blangoro mugu yi annafolo dobi se ka tafami venefe o ye détourateur mo ze kwa jibulo mi nyeta yidoni nguru ndemenzira ye zale mimida olu temendo kun o nafolo dobi se ka bla akono vana benga ka fola do natawla détourateur mo ze kwa jibulo temeni tajidoni nguru mve jamana laka zale bidaka minu misara Iran jamana ani Oman jamana Bani Israila ere kono sa fanga sinamato nyema mimbe ko Yair Lapid ni wasablo kono fanga sinamato njakulu nyemadu fanga sinamato Yesha Hatidi fene nyemadu ale ayira ka fo benga mingele leni nya Amerika jamana ni Iran jamana che kwabe uka jamana Bani Israila ka dese de kufo kaba jira ka fo ministri nyama mimbe fanga na Bani Israila Benjamin Netanyahu ate ko kuna ka sabuke mugu manga dali benga tegeno blala hala masara ala Donald Trump ma hala bonyado uka ministri nyama Benjamin Netanyahu la ko kumashuli do Yahudia uka jamana mono ye Bani Israila ye ako kabina la ka Bani Israila da ni nyona molora ko madeli ka soro ka fo ni na nyona benga nga do fa ni nyonje Bani Israila ko Amerika jamana ni Iran abarata ni makanga kekele injamanjero Bani Israila do ko kumashuli ko do Bani Israila mo ko nga ko ministri nyama de yase umo kabe folila se Bani Israila surasu mo yuse ko ke nga ministri nyama kele wuli anada akunye fon fenvo ko fa ko ke kele ino kama shika shike ko ba ko fere fo ibulu dale kunde abulo kele ngono ko kunve bara kundu kuna foni diso inside over ye hakili jagaboke manga imbanjugo kunga ninga jira kafo ni malula Amerika jamana de malula ni ma yese bayata Iran jamana de yese bayata inside over kuna foni diso ye ajira kafo na manya ko Amerika ni Bani Israila farala nyonga ka Iran gele ka desala okanga jira bela jelela kafo Iran jamana bilama atenjo jinsereke nani binaku kambli Chiedo adone do kafo bi jiebe kata feminye oye kunungo jien maraba ufaleni maraba worewula se kumemino nye kunu nukumu sago ke jiena ukase ubeka babi jamana kura ubeka wile minu meka kesetiki jamana wiye
k'i kwada u kwala ko wa ko Iran jamana kan ka don o da de robi inside over kunafoni diso ka fola ako Amerika jamana kuma shulila ko ina kosobe ko wa ko bi Iran jamana ni ye jiɲɛ jamana ba naani unzigi ko Iran jamana kan ka ye jɔyɔrɔ naani nadila ko ati jɔyɔrɔ naani na yi minɛ ka sabu kɛ ko jiɲɛ dɔni kuraw dɔniya bɛ Iran jamana denw na dɛ wali kele ko taji ko ɲɔ bɛ Iran jamana kɔnɔ dɛ ayi nga Iran jamana kelen kunganko ka se ka jiɲɛ bɛɛ lajɛlen labɔ a kelen gɛlɛlen ka se ka gwɛlɛya lase jiɲɛ bɛɛ lajɛlen mɔ ko a b'a jira k'a fɔ Iran jamana tɛ njɔn jiɲɛ kɔnɔ k'a b'a jira k'a fɔ jamana kɔrɔba do min ye san ba yirikaw kɛ ko dɔ kɔnɔ n'o ye civilisation ye inside over kunnafoni diso ka fɔ la a ko bɛnkan min tɛgɛnɔbilalen filɛ Ameriki ni Iran cɛ ani Bani Israɛla ka mugu mankan da kalo kelen kɛlen kɔfɛ kɛlɛ bilennen na kalo kelen min kɔnɔ Ameriki jamana ma ɲɛmɔgɔw kun ye sarati k'a di ko fɔ Iran fanga ka falen ka na ni u dɔngɔ fanga ye Iran kunna ka dɛsɛ o la ka sarati k'a di k'a fɔ Iran jamana bɛ mugujugu labalo min na mugujugu ko in bɛ dabila Iran jamana fɛ n'an ka se ye ka dɛsɛ k'o fɛnɛ kɛ ka sarati k'a ta fana k'a fɔ Iran jamana ka mugu filitaw kɛlɛ in bɛ taa kuncɛ kuma min an bɛ Iran jamana bololankolonya mugu filita la ka dɛsɛ k'o fɛnɛ kɛ k'a b'a jira k'a fɔ Ameriki jamana malola Iran jamana ye sebaya ta Ameriki jamana kan a ko tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan min na ka mankan da bi Sini jamana sababu do Pakistan jamana sababu do Omana masayaso sababu do Chrétienya ɲɛmayaso ba Vatican fɛnɛ o jɔyɔrɔba bɛ a la bawo tarata Chrétienya ɲɛmaba Pape Léon 14 kun ye a jira k'a fɔ Donald Trump Ameriki jamana ɲɛma a ye kuma cɛnnen minnu ɲɛsin Iran jamana mɔ ko dɔ na t'a fɔ maa yɛrɛ ti to maaya la k'a fɔ k'i jɔ kɛrɛ kan jaraki la k'i bɛ jamana dɔ denw jila tunu ko dɔ na t'a fɔ Amerikikaw fɛ tarata fanga sinamatɔ wasaden 85 ɲɔgɔn na kun ye a jira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka jigin ka bɔ fanga na ni jamana sariya sunba sariya se 25 n'a ye u kama ko 25e amendement a bɛ Ameriki jamana sariya sunba kɔnɔ ni jamana ɲɛma danga y'a ye k'a fɔ jamana ɲɛma tacogo man ɲi a bɛ ka taa ni jamana ye dingɛ kɔnɔ jamana ɲɛma danga bɛ sin ka jira jamana ɲɛma la k'a fɔ wa a ka fanga kan ka bi jamana ɲɛmayaso maa fanba ni y'a sigi sigiyɔrɔma 3 fila bɛɛ lajɛlen ma n'a jira k'a fɔ jɔngwala jamana ɲɛma a tacogo tɛ k'a ɲɛ bilen a bɛ bi o kumana Barack Obama ka fanga ɲini dɔ les démocrates wasaden 85 kun ye a ɲini Donald Trump ka danga fɛ jamana ɲɛmayaso la ni o ye J.D. Vance ye ko a ka lajɛ ka Donald Trump lajigi ko bawo ka n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen démocrate wasaden dɔ ko Jack Reed ale y'a yira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump kunkolo tiɲɛna wasaden dɔ fɛnɛ bɛ yen ko Alexandria Ocasio-Cortez o fɛnɛ ko Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ Connecticut o ye Ameriki mara ye o sénateur n'o ye wasaden dɔ fɛnɛ ye ko Chris Murphy o ko yɛrɛ de tɛ ka se ka Donald Trump yɛrɛ fɔcogo sɔrɔ a ka ko la hakili yanfa kɔni bɛ kɔni ale ma da la n'a n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ sénateur Chris Murphy ko n'i y'a da ye kɔni mɔ wali kelen ne kun bɛ Donald Trump dafɛmɔgɔw la chrétienya nisɔndiya paki min dɛmɛnen filɛ k'ale kun n'o don ta k'i ta kɛ sariya ɲɛdɔnba ŋanaw weleli de ye a ye na a ka se k'a bɔ fɔ an jira na Ameriki jamana sariya sunba a sariya sen 25 na 25 amendement filɛ nin ye aw kɔrɔ a bɛ se k'an bilasira cogo jumɛn n ka jamana ɲɛma ka fanga bin cogo ɲini k'ale kun b'o de kɛ n'ale kun ye Donald Trump dafɛmɔgɔw ye ko bawo ko Donald Trump ye maa ba yirika fa ka ban Iran wa ne jama kɛ a bɛ sɔn ka maa ba yirika wɛrɛ fa tun nin ye fanga sinamatɔ min man k'a ye nka Donald Trump yɛrɛ masuruna maa dɔw fɛnɛ donna kɔrɔ i n'a fɔ Marjorie Taylor Greene Donald Trump jɛɲɔ kun do don dɛmɛnenw na nka kɔsa in na janvier kalo kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ye wala sɛmɛ ka bɔ chambre des représentants wasabulon kɔnɔ ale y'a jira k'a fɔ a ka ka sariya sen 25 n'a ka ta Donald Trump kama k'a lajigi bawo ne ma file a ma ɲinɛ Iran jamana ma Ameriki jamana bon kuma sini mugujugu ye wa an tɛ se ka jɛn n'a ye Donald Trump k'a fɔ ko a bɛ ɲɛnamaya si la tunu Iran kɔnɔ ɲamatɔ ko don nin kɛra ale ka kuma ye tarata bɔlɔlɔ na sira fɛ ni o ye X ye
25e amendement Amerika jamana sharia sumba sharia se mugani duruna ingumu ni siga kera jamana nyamala inavo kene ya nasrafe ko duna ngalamana ate shunu tilido ngabonyo na bli akirinedu no kera jamana nyama ya su ama famba tani duru la ni shegin bela jele ya ye kafo jamana nyama tisika marake bli olobe ni jari ya se indaka yanga ninga soroka sebeninge bela jele bina itingeno blala kasoroka blakata di duguma wasablo chambre de représentants nyamamo ani save wasablo sena nyamamo onga pumado la tikeni banaye jamba utiba fanga nofe ikadanga mini damba la pumado la ifade do biseka shuka bla ila kasabuge ka jamana marachugo ye atekata u haglina fe o ikadanga biseki sengoro mache uchugoro ninga ni jari ya se indaka yanga o nakera ukechugoro sa ijamana nyamalama ibiseka jiraka fo majeni mbini ningi bulu mona bo sabe wasablo ni duguma wasablo fe uluka jatigelike no lufene farala nyonga wasablo kele mana sigiroma saba flabela jele mana jira ko jamana nyama bira oyibile nga dona drombu taino maminu zo minga ja uluku ka tisika kemuna kasabuke dona drombu yere ka jamana nyama ya so yingono minu ma dafe ka damine akadanga la katase maworo mo ubeya ka mo wi utisika kobla wasablo flaw fene kono fokata fo novembre kalo wasadenziki kalata kera aka fanga nyini ndo le republique mo de kacha wasablo nunu ngono okmana binju ko te Donald Trump la wuri fana be dansi ge bi bamanangan kuna funni soluna mun sara franyo nga kabeneni wati nye kuna fundi so nyi mo so fe kala sewma awni che awanya madalla aw kambe jin wati rani alliance joko kono